anw denw kunna diyara ni anw ye olu kalannen olu y'an développé ka bugutubalu bɛɛ latunu bi an bɛ villaw ni fɛn kɔnɔ n bɛna fɛn dɔ yir'i la Timo i bɛ nin kiri baara bolo kan ne ye Sɔrɔsi kɔrɔ de capitaine colonel bɛ yan ala k'aw bɛn aw sen ma tant que nin b'i bolo tant que nin bɛ Mali kɔnɔ Mali tɛ se ka kɛya kɛ tant que nin bɛ Mali kɔnɔ Mali tɛ kɛya kɛ an bɛ dabayaw de la tant que nin bɛ Mali kɔnɔ sɔrɔsiya tɛ yen tugun colonel bɛ min tɛ bɔ yen an tun bɛ baara kɛ messagera de la mais nin bɛ yen e bɛ taa e bɛ kuma min kan ko a k'a kɛ tan a k'a kɛ tan e tɛ se ka nin na tunu nin min bɛ sɔrɔsi gɔli ɲɛ bɛ ennemi natɔla la e bɛ se o la wa i bɛ yan sɔnni ɲɛ bɛ ennemi lalen na e bɛ se o la wa n kalanna ni k'a kɛ dabaya kan i bɛ jamana la a ye kelen ye wa an tun bɛ baara kɛ messagera de nin filɛ nin ye n'an ko ko tan ko an bɛ taa Kayi sini an bɛ tigi ta i bu kan tumutu o tun y'an taabolo ye mais an bɛ se k'o kɛ tugun wa tant que ala Orange bɛ yen ala Monitel bɛ yen ala internet nin bɛ yen a fibiri bɔ yen k'a la fili sisan i ka to Mali cɛdenw ni rebelles tɛ kalo kelen an b'a bɛɛ minɛ mais kuma ba ni tubabukan ba fo ni histoire ba fo aw bɛ fɛn min yɛrɛ kunna aw yɛrɛ sara tɔgɔ la o baara bɛ kɛ wa donc i nali diyara ne ne ka denmisɛnnin i bɛ dugawu k'aw ye olu de fɛlɛ ka e sababu la bi président b'a lɔ ko hali bi ko cɛkɔrɔba diminen don n ye n ka secrétaire administratif bila ka mɔgɔ fila kan n ko taa fɔ président n ko ne ka élection ko n'a ma ɲɛbɔ san tɔ tile dama dama le ye dɛ a tagara chef de cabinet ko ma ko Ture Kamalen bɛ yen wa ba ko min b'a fɔ n ko ne Masaren Kamalen tɔ mɔgɔ ka ne lamaloya o tɛ fɔla ne ma ne Masaren Kamalen tɔ kana maloya n tɛ sɔn o ma a ko Ture ko k'a ma ko i la Ture Kamalen tɔ bɛ yen wa k'an y'a la kuma mɛn ale nana ka na kɔntɔrandi kɛ yen ko Ture ko yen tɛ présidence la nin nana to an kan ne bɛna k'iya tɛ danna kelen ma ni y'a ma n jaabi joona n bɛ taa kama tugun mais e fana n bɛ fɛn dɔ kalifa e la numukɛ sababu le na se ma kitaga ɲuman n'o tɛ n'a e tun nana n'a tun ma se ma bon nan tɛ bɔ wa i mana tigɛ jamana la i b'i taabolo la i mana tigɛ mɔgɔw la i b'i taga ɲɛ la n bɛ retraite la san joli bi mais n ka dignité n ka ma patrie Modibo y'an kalan o de la an tɛ bila mɔgɔ si ye n ka patrie den minnu bɛ yan n'olu bɛ kita fɛ n'o ninnu na groupe ye n bɛ ninnu kole fo sini bawo olu de bɛ n ka message lase président ma mais numukɛ y'a tɔ k'a rɔ e nara Timo i la kita n'a diyara ne ye bi dɛ i k'i jija ka nin gɛlɛya débat la président k'i janto a la cɛkɔrɔba dɔ kita de n'o tɛ a bɛ n jalen sɔrɔ yan dɛ bawo a ye na maloya maa wɛrɛw ye ka na maloya an denw ye o muso dɔ de bɛ tigi la ko ba e de y'a fɔ k'a bɛɛ ka kɛ i bɛɛ k'a fɛ n'o tɛ an tun tɛ k'a fɛ n k'i ye tiɲɛ de fɔ mais Mali tun tɛ ala kun k'a sɔrɔ an ma indépendance ta dɛ n ko an ye indépendance sɔrɔ laban in na la an ye tubabu tile kɛ dɛ i t'o kuma sugu dabila an ka wota ye an wotera ye donc n bɛ min fɛ i ye nali kita bi a diyara n ye a bonyara ma mɔgɔ mɔgɔ fana bɛ ka k'i la mɛn i la bilasirali kan ala k'a tulu d'an bɛɛ ma nin ye données de développement min kɛ sisan an bɛɛ ka o la mɛn kun ma aw bɛɛ ka dugawu kɛ ne ni n ka denmisɛnninw ye an ka élection ka kɛ joona n b'o de ɲini fɛ dɛ parce que n'i ma an dɛmɛ an bɛ to nin kuma fu ninnu na e fana walen ko hali mana fɔ présidence la communication yi directe ye formule de bɛ yen donc sirakɔrɔ ye kuma min fɔ ye sisan n b'o fana bila kuma rɔ i jija i k'o kɛ dɛ commandant tun bɛ ne ta de ko conseil spécial an si bɛ san 80 ko de la n ye min ye tubabu tile la gardikɛ y'an bɛɛ laburu la k'o bɔ k'a to an yɛrɛ ma sirakɔrɔ tun kɛra maire tɛ yen cɛlɛkɛnɛkaw bɛ na an ka mɔgɔw minɛ ye ka o wari b'olu kun bon o y'a sɔrɔ maire tɛ yen sira tɛ yen na an bɛ taa kuwa an taara kuwa lon dɔ o sɔrɔsi dɔw bɛ yen k'olu minɛ ka na n'olu de sira kɔrɔ olu nana lon min u ye ministère ye diya
intérieur ko kanyal minaro ko to blaworo ni sila be la obekewa sila goro tunu ne ni mana mo de ani lagine galde aran contre ke kata tomale kata labanta kata kara anga sila goro fanga lamba yun ne bene suru kanga senteske meti foni nale ne an kuna dia ala jija ka radio kola de al dunya radio numero do fe suro kalbo daile malikono al jija sila goro ka do sararo parce que al ya fo suro tule alla directeur bolo al bono daile malikono timo mbay fo kite ñoo fo me do ki ala kal kanta amin amin me do ka ala ka mali la hagli amin amin ala ka dalmo amin mbole ke mun fana nani ilame ini kitaka no e biye baraka amala dala ka sida bema amin ya rabbi ala ka amenina sali ala mawali salut merci bien ningu ye président chef de quartier ou président kita Moussa Keita anya ke mande masa fana ebi ani mande mori oh donc ola amena na kuma di docteur Suleiman Dema parce kuma konna na faranka chaman sorola faranka de chaira kosobe nyiningali dama do de kera mo do fe o bina na jabi do di o nyiningali ula ola mi soraga foli ke ga kene kunche ola ni mumbe Jibril fana fe ga fara kuma ka fana bofo Suleiman de kuma bi bolo aywa ka segin ka haketo ɲinaw fɛ n hakili la mɔgɔ mɔgɔ ye kuma ta nin kɛnɛ kɔnɔ u ye farankan de kɛ ɲiningali ye fila dɔrɔn ye mun bɔra lutandi yɔrɔ a ko an ma ko mun b'a to hali bi tagani ka segin bɛ mali basigiko la mun bɛ tali kɛ minnu ye marifa ta ka dankari jamana yɛrɛ la n'an b'a fɔ ko rébellion munna a bɛ taa ka segin munna a yɛrɛ kɛra yan'an kan ka yɛrɛma hɔrɔnya ta an bɛ mun fɔ kuma surunya na a kuma bɛɛ tɛ se ka fɔ k'a ban k'a kun bɛɛ labɔ k'a ban kɔnɔtɛ an bɛ waati min na komi bi hali an minnu bɛ ɲinini kɛ kuma fɔcogo la i b'i farati basigi mun bɛ jamana kɔnɔ bi a dogolen tɛ mɔgɔ si la a bɛ ka basigi sigikafɔba mun kɛra sisan n'an bɔra la n'an bɛ fɔ dialogue national inclusif haka ja bɛɛ ma kɛ kɛnɛ kɔnɔ nka a ye fɛn caman yira mɔgɔw farali ɲɔgɔn kan mɔgɔ malidenw ka sɔn ka kuma ɲɔgɔn fɛ a y'o mun waleya a b'a to kuma bɛ kuma na ni mɔgɔw sɔnna k'a fɔ ko an bɛɛ ye kelen an sɔnna an ka malidenya ma an bɛ bɛn ɲini sisan mɔgɔ kana an tɛ yugubali kɛ tuguni a kɔrɔ tɛ k'i bɛ ɲina k'i bɛ yafa nka yugubali ba man ɲi kɔnɔ tɛ nka tiɲɛ kɔni o tɛ bange fɛ o tɛ mɔgɔbaden fɛn ye o bɛ dɔn kunu laɲini depuis yɛrɛma hɔrɔnya ma ta laɲini fɔlɔ tun ye ka nin yɔrɔ kelen nin k'a k'a damana jamana ye depuis o waati depuis an yɛrɛ man ka yɛrɛma hɔrɔnyaw ta labɛnw tun na a fana tun kan ka k'a damana yɔrɔ ye nka a ma kɛ ten a kɛra cogo la mun b'a to an bɛɛ kafolen bɛ ɲɔgɔn kan nka olu ma ɲinɛ o kɔ dɛ bɛnkan kuma kɔrɔlen mun b'u tun ni an ka marabaga fɔlɔw cɛ n'o ye faransi ye o bɛnkan kɔrɔlen o b'u tulo kɔnɔ hali bi an tɛna don k'o ko sen o de y'a to n y'a fɔ waati mun na a yɛrɛ la k'a fɔ k'a tɛ kɛ mankan ORC an tɛna si fɔ mun bi fɔ dɔrɔn fiɲɛ bɛ ɲa la a bɛ ɲa cɛlakaw la colonel an t'a dɔn monsieur le maire tun ye sɔrɔsi ye nka an kɔni da magara kɔrɔnfɛla la an y'a fɔ gɛlɛya min bɛ kɔrɔn fɛ ka se jamanaden ka hakɛ ko ma nka mɔgɔw tɛ kelen dɛ ne ye kayika ye gɛlɛya min bɛ mali yɔrɔ bɛɛ a dɔnnen don nka kayika ma marifa ta dɛ bɛɛ n'i ka ko kɛ cogo don o de y'a to an bɛ sabali tuma dɔ ɲɔgɔn kɔrɔ nka an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ jamana marabaga jagoya kan k'i kɔfilɛ jamanaden na a mago bɛ hakɛ ni fitinin mun na n'o ye kɛnɛya ni dunkafa ni lasagoni ɲuman ye n'i y'a d'a ma a ka ca ala fɛ ko bɛ ko la a tɛ don o da fɛ o de y'a to bɛnkan sɛbɛn fɔlɔ tɛ nin ye an y'a fɔ kuma kɔnɔ n ko bɛnkan sɛbɛn caman bɛ yen bɛnkan sɛbɛn tamarase ta an y'a fɔ yan nka a ma waleya ka d'a kan bɛnkan sɛbɛn in taara Musa Tarawele ka fanga binna fanga binni y'a to fanga camancɛ fanga mɔgɔw ma bɛnkan sɛbɛn in na waleya o de nana ni pacte national ye an y'o kuma ɲɛfɔ
mun b'o kɔnɔ kuma kɔnɔ ni don min na n'a ka dɔ ye ka baro sigi an ka bɛnkan sɛbɛn ninnu kɔnɔ k'o dɔn Mali gɛlɛya ye bi bɛnkan sɛbɛn mun yɛrɛ b'an bolo jamanadenw t'a ɲini k'a kɔnɔna dɔn jamanadenw t'a kɔnɔna dɔn jamanaden ta ye n y'a mɛn a fɔra n ye n y'a mɛn ka bɔ a la bɛɛ k'a kɔnɔna lajɛ o de y'a to ɲɔgɔn an kana jigin an bin yɔrɔ la an ka jigin an talon yɔrɔ la ko caman kɛra kunun mun kɔlɔlɔ bɛ boli an kan bi o bɛnkan sɛbɛnw olu bɛɛ waliyalen bɛ bi an bolo fo ka na se mun b'an bara bi nka mun b'an bolo bi n'o tun farala danfarali ko la k'a fɔ k'an ka fara ka bɔ ɲɔgɔn na ni minnu ye marifa ta olu yɛrɛ y'u ka yɛrɛma hɔrɔnya décrété le 6 avril 2012 jamana tun tilara ka ban nka komi jamana tilacogo la hali ɲinini sira fɛ sariya sira fɛ kɛcogo b'a la maa si t'i ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ten k'a wuli ten k'a ka di n ye wa n bɛ n ka yɛrɛma hɔrɔnya ta dankari sira fɛ a tɛ ten bɛn bɛ jamana tila nka sariya sunba minnu bɛ diɲɛ sanfɛ jamana bɛɛ sanfɛ minnu b'a waleyali kɛ ni tubabukan na an b'a fɔ ko droit des peuples à disposer d'eux-mêmes u bɛ kuma minnu fɔ olu ye yɛrɛma hɔrɔnya d'u ma sira min fɛ a ma tɛmɛ sariya si fɛ o de to diɲɛ dugu si fana tɛ yen mun k'u ma k'a ka ɲi nka a bɛ fɔ dɛ a waati la n'i y'a ɲini k'a dɔn kuma minnu tun bɛ fɔ kuma ninnu ti a bɛ maa gaye kamana na minnu kan k'i jɔ i jigiya kɔrɔ minnu kan k'i dɛmɛ olu caman tun t'an kɔrɔ dɛ faransi ye mun kɛ a waati an tɛ da don o si la parce que a tun bɛ fɔ a waati la ah victoire des sur l'armée régulière an bɛ mun kɛ o tɛ fɔ mun bɛ tiɲɛ an k'o de bɛ fɔ mais da tɛ nafa t'o bɛɛ fɔli la bilen an ka taa ɲɛfɛ o de ka kan donc o de y'a to bi an b'a fɔ mun gɛlɛya bɛ bi kosɛbɛ mun b'a to ni mankan bɛ ban waati la murutili tun bɛ dɔn Mali kɔgɔduguya fan dɔrɔn de fɛ an ka jamana fan tun tɛ murutili dɔn dɛ ko kitakaw bɛ sira tigɛ anw ye katikaw ye k'anw bɛ sira tigɛ bugunikaw bɛ sira tigɛ bɛɛ donna dankari waleya la pourtant an ka fɛnw tɛ kelen dɛ dankari waleya dun bɛ sɔrɔ cogo di o ye i ka ɲininkali filanan hakɛ dun yali an ka hakɛ dɔ don k'an ka hakɛ fana ɲini wa jamana sariya sunba yɛrɛ b'a fɔ a sigiden caman kɔnɔ ko hakɛ caman b'i bolo wa jamana kan ka jɔ n'o hakɛ ye k'a sɔrɔ e yɛrɛ ma wuli k'a ɲini jamana b'a fɔ k'an bɛɛ bangela cɛ ni musoya t'a la hakɛ kelen kɛta kelen a kuma kɔrɔ ka dun dɛ an bɛ se k'a walawala ka tile a kunna o kɔrɔ ko aw minnu ye muso ye diyagoya ye jɔyɔrɔ ka dama jɔyɔrɔ min ni cɛw fana ta ka kan ni cɛ bɛ jɔyɔrɔ la muso fana ka kan n'a jɔyɔrɔ ye n'a kalan b'a la n'a dɔnniya b'a la wajibi don cɛ ni muso ka dama kaɲa baara yɔrɔ la nka minnu y'a falen ka kɛ ko wɛrɛ pour que ka na ni bɛnbaliya ni ko wɛrɛ ye an t'aw ma dɛ hakɛ ye kalan yɔrɔ ɲinini yɔrɔ muso ka kan jɔyɔrɔ fana n'a dɔnniya b'a la a ka d'a ma an tɛ ten kɛcogo la an tɛ ten jamana b'a fɔ an ye fana ko jamanaden ka lafiya a ka bɔli tagali ka segin fan bɛɛ mɔgɔ man kan tɛ k'i ɲininka i ka jamana kɔnɔ i bɛ taa min i kan ka se ka taa i ka hakɛ don yɔrɔ min ka di i ye sariya kɔnɔna na fo ka taa se i ka kalanko n'i ka kɛnɛyako ma jamana ye nin bɛɛ perepere latigɛ k'i ka hakɛ don ko wajibi don a ka d'i ma ka sɔrɔ i ma wuli ka kɛlɛ k'a nɔfɛ nka n'i yɛrɛ bolo hakɛ ye i ka hakɛ ye mun ye jamana t'o di la e ma n'i yɛrɛ fana nana k'a ye k'i ka hakɛ ye mun ye sugantili fana b'o di cogo la aw dun bɛɛ ye kelen a bɛ mɔgɔ fitinɛ a b'i bila kokɛbali dɔ kɛli la gɛlɛya caman bɛ anw bara bi n'anw marabagaw tun y'u jɔ k'u hakili jagabɔ k'a fɔ ko i jɔ n ka ko la tɛmɛ a tɛmɛ cogo fɛ sariya fɛ an bɛ dakun dɔ la bi an tɛ se yan o de bɛ na ni ko caman ye kolonɛli y'a fɔ mɛ a tɛ se ka dunya a kuma ka ca ni jamana m'a mago don a ka jamanaden na k'a ka jamanaden ka gɛlɛya ɲini k'a dɔn a ka ca ala fɛ a bɛ fɛɛrɛ dɔw tigɛ mun tɛ jamanaden ka fɛɛrɛ ɲini ye i tɛ se ka mara kɛ kɛcogo jugu la mara kɛcogo jugu o de bɛ fɔ mauvaise gouvernance a b'i fan bɛɛ fɛ n'i k'i b'i da don a la kuma bɛ caya nka mara kɛko jugu o de nana ni gɛlɛyaw ye o de y'a to a laɲini bɛ don o don an ka se mara kɛcogo ɲuman na a b'a to hakaja ko caman bɛ yen an tɛ s'a kan donc o de y'a to n b'a fɔ an k'an dusukun kɛ kelen ye an bɛ yafa
a n'a ɲinana tɛ kelen ye kuma caman bɛ yen k'a fɔ a kɔnɔ nka gɛlɛya fanba ye bi jamana ma mago don jamanadenw na kabini yɛrɛma hɔrɔnya taara ka na bila bi la an sago ye jamana k'i mago don jamanaden na cogo min a m'a mago don a la ten o de to an y'a fɔ n'i ye mali dakun bɛɛ ta an bɛ mun de ko région kita cercle don n'i y'a kɛ région ye an y'a fɔ aw ye n ko CPR ye mun ye contrat plan état région kɔrɔ ye mun ye an y'a fɔ région fanga mun kan ka don a la musaka mun kan ka don a la n'i y'a don sisan kita sini sɔgɔma k'a fɔ k'a opérationnalisera a ɲɛma anw bɛ kati kɛ bi man se yan i bɛ gɛlɛya caman usine dɔw datuguli la sisan o ye parce que a bɛ jamana ka bolo kan n'a kɛra région ye mara yiriwali sɔrɔ yiriwali o hakɛ dilen don aw ma n'i kɛra région ye a bɛ d'i ma i yɛrɛ k'i ka yɔrɔ i b'a fɛ a ka yiriwa cogo di mun ka di i ye k'a kɛ kita de b'a ka sɔrɔ dɔn kita de b'a dɔn mun bɛ yan n'o bɛ se ka kɛ nafasɔrɔ sira ye o bɛ don ba la cogo min na kita de b'o dɔn jamana ta t'a la bilen aw de b'a fɔ a waleyaliko ɲuman aw de b'a kɛ donc a nafa bɛ ci cogo min na mɔgɔ ma aw de b'a fɔ o de to an balimakɛ baba don o di a ko denmisɛnninw jɔyɔrɔ ye mun ye nin bɛɛ la anw b'a fɔ fɛn kelen denmisɛnnin a bɛɛ kɛ kun ye denmisɛnninw de ye hali an tɛ taa yɔrɔ jan n'i ye nin bɛɛ waleya bi hali i m'a dabɔ mun kama diyagoya a bɛ ko ye parce que i bɛ baara caya sigida la baara ɲinibaga tɛ cɛkɔrɔba ye dɛ an denmisɛnninw de bɛ baara ɲini anw de mago bɛ baara la nin baarakɛyɔrɔ bɛɛ a tɛ se ka la ɲɛnamaya ni baarakɛla t'a kɔnɔ o baarakɛlaw bɛ bɔ min tiɲɛ don sariya b'an baara kan bɛɛ kelen tacogo bɛɛ kelen nka sariya fana b'a yira k'a fɔ sigida sago b'a ka mɔgɔ tacogo la taalen ɲɛfɛ mun bɛ na kɛ bɛɛ b'a ye parce que ni baara bɛ ɲini sini sɔgɔma i bɛ kita ka ta baara sira fɛ i b'a la nka Timbo b'a fɔ hali baroda la u b'a fɔ ko n bɛ militantisme kɛ n ye école karamɔgɔ ye n ko jamana k'i mago don jamanaden na anw bɛ sanfɛ kalanso la n bɛ segin a kan bi yan n y'a fɔ ordinateur Timbo ye a ka plateau kan n bɛ segin a kan bi anw bɛ kalanso min kɔnɔ bi kalansen kura min bɛ Mali bolo bi n'a bɛ fɔ a ma ko LMD an y'a fɔ n'i tilara la diplôme b'i ma diplôme kunfɔlɔ nin ye licence ye ni Ala ye se k'i somɔgɔw ye jamana k'a bɛ hakɛ min bɛ jamana denmisɛnnin bolo k'a kalan ka se fo wɔɔrɔ ma o de ye fu ye n'i tɛmɛn'o kan n'i b'a fɛ ka dɔ fara i ka kalan kan i b'i musaka bɔ a musaka la fitinin ye 100,000 ni 160,000 ye n'o ti fantanden bolo i ka kalan kɔni bɛ da ye nka jamana sariya bɛɛ kɔnɔ kabi 2008 31 mai 2008 jamana ye sariya ta fɔ ko nin kalansen sisan ni diplôme n'i ye bagi kɛ ka san 4 kɛ o tɛ bilen n'i ye bagi kɛ ka dan san 3 o de ye catégorie A ye a bɛ daminɛ n'o de ye jamana sariya su bɛɛ falenna k'a bɛn kalansen kura in tacogoya ma nka an ye mun ye sariya su bɛɛ dafalen don ko minnu kalannen don bi ka diplôme in d'u ma o fana ni baara ka kan komi kɔrɔlen tun bɛ cogo min na nka ni baara ɲini waati sera o jamana kelen kɔnɔ sariya su bɛɛ kɛlen don ka hakɛ di denmisɛnninw ma mais denmisɛnnin si o diplôme kura in bɛ denmisɛnnin fɛn bolo a si tɛ se ka concours si kɛ mali dun don n'i ye denmisɛnnin kalan a ka tila kalan na k'a fɔ a ye k'e tɛ se ka concours kɛ a bɛ mun kɛ dusumagoya mun bɛ mɔgɔ la a fana b'a dusumagoya kanu mun kan ka k'a la ka taa jamana fan fɛ o kanu bɛ bɔ a la jamanadenya kanu b'an bɛɛ la ni jamana y'i jɔ a jɔyɔrɔ la nka ni jamana de m'a jɔ a jɔyɔrɔ la a ka ca Ala fɛ jamanaden bɛ fitinɛ kanu tɛ don a la bilen tiɲɛni sira bɛ na o de to an b'a fɔ an ka segin an kɔ o de y'a to bi fana an b'a fɔ kalansen bɛɛ y'a jira ko kɔrɔlen mun n'an y'a bila kɛrɛfɛ a ka kan tuma dɔ la an ka taa ta ka na n'a ye malidenya kɔrɔ ye mun ye donc denmisɛnninw ka kuma na jaabi dɔ ye nin ye ko in bɛɛ bɛ laban denmisɛnnin na mun b'a bɛɛ laban o ye k'a dɔn jamana kɔnɔ ɲinini bɛɛ b'a jira jamana denmisɛnnin ye jɔn ye n'i y'an ta 100 sarada 65 o ma san 35 tɛmɛ 100 sara la maliden 100 sara la 65 ma tɛmɛ san 35 kan a tɔ ye joli ye anw de ye denmisɛnninw ye nka a bɛ fɔ ka fara kan jamana marabaga ye maakɔrɔ sijɛw ye an b'a fɔ ko u kana jamana mara dɛ an ka to sijɛw kɔfɛ n'i y'i kalifa ye masa la k'i kalifa ka maakɔrɔ i tɛ fili nka sifinnaka de ka ca bi kosɛbɛ o de to marabagaw k'u hakili to o yɔrɔ la sifinnaka ka ca kosɛbɛ
o fo ka taa se musolakaw ma kɛmɛ sarada bangeyɔrɔ la 52 ye muso ye nin bɛɛ ye prévision ye a fɔra ko étude bɛ kɛ nin bɛɛ kɛ kun ye i k'i sigi n'a ye sini mun bɛ nalen jamana mun bɛɛ ye denmisɛnnin ye n'i ma baara ɲini k'a d'o denmisɛnnin ma sini sɔgɔma sinikɛnɛ e mun b'a la o b'i ta ka bɔ a kɔnɔ jamana an bɛɛ ka hakɛ kelen a ka di n ye n ka baara sɔrɔ n ka muso furu n ka den sɔrɔ n ka kɛnɛya sɔrɔ ni ne t'o sɔrɔ ko jamana baarakɛyɔrɔ la ɲɛna wolomali bɛ yen ni dɔnbaga tɛ sanfɛ ni wari t'i kun i tɛ jɔyɔrɔ dɔ sɔrɔ a bɛ na ni mun ye o de ye nin ye o de y'a to musokɔrɔba ka kuma na a ko munna kɛlɛ ti ban banbaga minnu ye marifa ta olu ye nin de fɔ u ye mun fɔ o de ye nin ye ɲɛna wolomali ka dabila jamana jɔlen la donc an tɛ se ka kuma bɛɛ fɔ nka fitinin minnu b'an bolo mɔgɔ fitinɛ tɛ dɛ an tɛ mɔgɔ fitinɛ fɔ ɲinini bɛ mun f'an ye an ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya ni bɛɛ y'i ni yɔrɔ ni jɔyɔrɔ dɔn a ka ca ala fɛ bɛɛ b'i ka kɛta kɛ kuma ye nin. Merci bien docteur Souleymane De. O la sa an bɛna na kuma di Jibril Touré ma ni dakuruɲɛ damadɔ b'a fɛ ka fara Souleymane De ka kuma kan. Jibril. Ok, ayi dakuruɲɛ ti janya ne bolo juste n bɛ Souleymane De ka kuma dafa ni yɔrɔ dɔ de ye o de ye k'a fɔ ni gouverneur kun dira anw ma ɲan kuma y'a sɔrɔ hali sɔrɔsi cɛta mun b'a la ka kɛ kita fana ka kota bɛ di a ma donc o b'a ka baarako in kumakan yɔrɔ sinsin kosɛbɛ mais ne ka kuma ka bɔ kuma na ne bɛ bɔ kuma na ni weleweleda de kita in an y'a sɔrɔ tiɲɛ de la a bɛ ta an fana tiɲɛ de la an k'a dɔn k'a fɔ an si ma fisa ni si ye nka mais mun bɛ maa kɛ fadu kɔnɔ k'o bɛ kalifa e la o y'i sen don cogo ye kow la an ka hakili to o la ka sɛgɛn a kan ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin ka taa an ka kolatigɛw yɔrɔ kolatigɛ mun n'ala mun sigiyɔrɔ bɛn kita yan ma o kuma an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka kita in an ka jɛ ka région gouverneur ɲini an kɛlen don région ye ka ban nka an ka gouverneur ɲini ɲini cogo fila t'a la kelen pereku don kɔnɔkulu jɛlen de b'a fɔ ko bi ni kɔnɔkulu farala ɲɔgɔn kan dɔrɔn wulikan ye bi de nka kɔnɔnin kelen wulikan ye perere de a tɛ se ka ko caman dilan an ka maakɔrɔbaw bɛ yan an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ yan an n'u bɛ ka ko caman kɛ ɲɔgɔn fɛ halisa ka segin a kan ka welewele kuraya ka ɲɛsin ka taa monsieur le maire merci i ye kumakan min fɔ a mɛnna ni ala sɔnna fɛn fɛn ni a bɛ kɛ an bɛ ɲɔgɔn labɔ a kalama ayiwa ka weleweleda kɛ ka ɲɛsin bɛɛ ma dɔw ko député t'an bolo dɔw ko ayi députéw b'an bolo tasuma mana fɔ paw min bɛ ji ta min bɛ bɔgɔ ta a bɛɛ hami de tasuma in ka sa ye députéw b'an bolo conseil nationalw b'an bolo maires b'an bolo bɛɛ bɛ k'i sen don i sen don cogo de la nka ne aw farala ɲɔgɔn kan ka kɛ jɛkulu kelen ye k'o sen don kɛ o bɛ min ma nɔ mɔgɔ kelen ka sen donni tɛ se k'o ma nɔ donc an k'a faamuya o sira fɛ an ka kitaka mun bɛ yen n'u bɛ RSK ni a ɲɔgɔnnaw la Bamakɔ wulikajɔ ma daminɛ bi depuis 2012 a wulikajɔ bɛ sen na anw kɛlen ye terrain ta en marche an bɛ a kolanjɛ a kɛnɛ kan bi mais o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko a latigɛ bɛ anw bolo anw kelen bɛ se nka n'an farala ɲɔgɔn kan i n'a fɔ kunun an ka maakɔrɔbaw farala ɲɔgɔn kan cogo min nu an sɔnna ka fara ɲɔgɔn kan o cogo kelen na Timbo émission in an bɛ a fruit sɔrɔ a ti janya a fruit ti dɔwɛrɛ ye an ka kan kelen fɔ an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an k'an ka gouverneur sɔrɔ donc ne tun b'a fɛ ka min fɔ kuma kuncɛ la o ye nin ye kuma man ɲi kuma ka ɲi ni fɛn dɔ bɔra n da min kɛra maaw ma tɔɲɔna ye n b'o hakɛto ɲini kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ u k'o kɛ fili ye k'o ɲɛsin ne ma a fɔcogo ɲuman o de ye tiɲɛna n bolo ni n y'a fɔ o fili kɔnɔna na ni o t'a la an bɛ foli ni tanuni kɛ ka ɲɛsin arajo kunnadiya n'a ɲɛmɔgɔya tɔn ani a jɛkulu bɛɛ lajɛlen ye k'u barika da u ka nin welekan in na o foli an b'o kɛ an ka ɲɛmɔgɔ tɔgɔ la n'o ye Segu Kulubali a n'a ka tɔnden tɔw bɛɛ lajɛlen ka a tɔgɔ arajo kɔmana la voilà Énergie TV ka mɔgɔw fo ka professeur ka docteur fo D an bɛ foli di aw bɛɛ lajɛlen ma min m'aw natɔ sɔrɔ yarabi o kana aw tatɔ sɔrɔ ne bɛ bɔ kɔrɔfɔlaw la ka yafa ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ne hakili b'o la sɔlɔn Muhamadu. An bɛ bi kumakun kun cɛ ni mun ye hakili jiginna an b'a dɔn k'a fɔ jamana ye sigikafɔba dɔ kɛ n'a kɛra décembre kalo tile 14 ka taa bila tile 22 la
o sigikafɔ in kɔnɔna na sɛbɛn mun bɔra laɲini minnu bɔra a kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko région minnu taara sariya fɛ 2012 la k'u ka se ka waleya san 2020 ka taa bila san 2023 la 2020 ka taa bila 2023 la o k'a sɔrɔ région bɛ opérationnaliser la o bɛ sigikafɔ ba in laɲiniw kɔnɔ a ka kan o ka fɔ mɔgɔw ye o b'a yira k'a fɔ bi mɔgɔw ka n'u jigila misɛya sɛbɛn mun bɔra nin na n'a fɔra ko sigikafɔ ba de don jamanadenw de da donna na a bɛ komi a bɔra région ta la tugun nin kɛlɛ in kɛra Mali bɛɛ ka kɛlɛ de Mali bɛɛ ka wulikajɔ de ka d'a kan ni a nafa bɔra a bɛ se Mali bɛɛ de ma o la aw bɛ se k'aw banba hali bi k'aw jilaja mun ye nin laɲini minnu bɔra sigikafɔ in na u ka se ka waleya n'a kɛra ten a ka ca Ala fɛ aw bɛ ka laɲini minnu kɛ n'o ye régionalisation ye a ka opérationnaliser kita yɛrɛ u ka se ka kɛ ka bɛn 2023 ma o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka segin k'aw fo minnu ye nin kɛnɛ hakilina ta an ka partenaire radio Kunaja k'o fo ale ni muso minnu bɔra ka na o caman o la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo n bɛna mun fɔ pour que i ka yɔrɔ faamu laɲiniw y'a ɲini de ko région minnu taara sariya fɛ n'u ma se ka waleya u ka se ka waleya ka bɛn 2023 ma o kɔrɔ t'a ye k'a fɔ k'a tɛ se ka kɛ yan'o cɛ a bɛ se ka kɛ 2020 kɔnɔ a bɛ se ka kɛ 21 kɔnɔ a bɛ se ka kɛ 22 kɔnɔ sigikafɔ laɲiniw de don a ka kan komi a sɛbɛnw taara a ka fɔ mɔgɔw ye u k'a dɔn ka d'a kan a dabɔkun ye mɔgɔ ka se ka kunnafoni sɔrɔ ka faamuyali sɔrɔ kumakun kan o la sa an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ bi baabu kuncɛ ni mun ye an bɛ